fo ka barkada ni bi irana anga jamana deun anga délégué minnu bora région konnala commune bela les 49 communes qui comptent les 9 cercles de la région de Bandiagara ou benana en boufo ou kanalla amba ni befe ni dialogue au niveau régional be de tadu malien de tadu ou de tadu do bora Bamako do bora Koro do bora Bankasi do bora commune minnu yoro kadjan ou benana kuka pour marquer leur présence. On en a fait ou ka hami nous ka dimi mimbu kono ou ka fo pour ka anga sekata di anga fama bauma. Gafé de do, gafé bado malien, Mali région BDB, 19 régions pour les districts. Bebe na aga hami naga problemi. Na fora ko Bandiagara mana do maseka nana fanate konyumai. Donc en yerbe chesirla pour que beke seka nana ka hami anga do gafé bala mimbina ke chini Malika tabul kura parce que au gafé au début que anga famauka feuille de route donc bekanani aga hamia ambina ambawda inshallah am balmo minu maseka sira soro minu dimi soro ambo fam mbani ni befe mo shikani ujalaki ubala kuka hamide nyini mo shikana fo ki be profiter kuka hamin fene la souffrance là ou ka récupérer ka ke fin ore an yɛrɛ damadu an bɛ seku min bɛ bankas a cɛsiri la ani mɔgɔ minnu y'an dɛmɛ ka kuma an ka jamanadenw fɛ k'an ka segin ɲɔgɔn ma an b'u fɔ olu fana an b'a f'u ye k'u dusu suma c'est pas parce que ni wagati ni jugu bɛ fɛn dɔ kɛ u bɛ wuli ka dugawu ka famaw kan o fana man ɲi fɔlɔ la u ye dimbal tigɛ u taara pont fila in tigɛ sisan fana u y'an ka balimaw minɛ minnu b'u bolo an ka mɔgɔw fana bɛ wuli ka taa k'u bɛ ɲɛsin u ka faamaw ma jugu b'o de ɲini a b'o de ɲini donc an kana bila ou bien an kana an yɛrɛ don jugu ka piège la an de don an ye maliyɛn denw de ye an kana fɛn image min kuntan ɲɛsin an ka région in ma an b'u fɔ kosɛbɛ an bɛ bɛɛ fɔ n'a ka di har sisan n'a ka di n'u bɛ fɛ ka na u bɛ na 49 communes donc an b'a fɛ olu fana ka segin an ka se ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ badenya na ani hɛrɛ la pour que jamana in ka bɔ la parce que n'i y'a ye fiɲɛ bɛ an yɛrɛ dama cɛ jugu b'o de ɲini an kana to fiɲɛ ka don an ni ɲɔgɔn cɛ ala k'an bɛɛ kisi ala ka hakili ɲuman d'an ma ala ka yafa an bɛɛ ma min kɛra an ye kɔni yafara an minnu ye administration an yafara wallahi parce que an bɛ yan olu de kama an ni n'an sego an b'a kɛ préfet o sous préfet administration politique an bɛ yan olu de kama bɛɛ k'o dɔn k'an bɛ yan olu de kama ni juguya ye k'olu yɛrɛ n'u ka faamaw tɛ ka bɛn o fana cɛ man ɲi dɛ o fana cɛ man ɲi an b'o de yira jamana tɔ la an b'o de yira mali kura min b'a la ka kɛ faamaw bɛ cɛsiri la n'ala sɔnna le pont par où, Inch'Allah, nous on va donner les déliances. Et je sais qu'Inch'Allah, Fama fene be ubila kola Inch'Allah. Anga munyu nyon koro, anga sabali. Ala kan be kelema, ala kan dialogue teme konye, ala ka don wari irana mimbe ke abike donit longe Inch'Allah. Merci bien.